Bamakɔ ana lamini e cɛ faramuso ka denmisɛn ani mabɔkɔrɔ Bɔkari an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan. Kunnafoni balan ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 bi ye e jɔkun tile 2nan ye. Bɔkari ni waati sera tarata o tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ e ni ne bɛ bɛn kunnafoni balan kɛnɛ kɔnɔ. Kunnafoni a da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnen bɛ. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 ni san 1 ni Ala ye sini dugu ɲuman jɛ o y'o dafalen. Mali bɛ cogo di bi? Maa minnu yɛrɛma hɔrɔnya ta u y'a ta ni hakilina jumɛn ye? Malidenw sago ye mun ye? Mali bɛ a sagoya kɔnɔna la wa? Bɛɛ lajɛlen kumakan an bɛna min bɛn nɛgɛ mɔ. Nka baara in tɛ taa maa saba baara kɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo. E ni ne kunnafoni kɛmɛ k'an sɛbɛkɔrɔla sɔnsɔn. Bɔkari kunnafoni min bɔra an ka ɲɛmaayaso la. Ɲɛmaaw ye yamaruya di an ma kunnafoni min kan. Bɔkari an bɛna an da don o la. E ko cogo di? K'a fɔ Mamutu y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ. Bɔjabate naamu an bɛ nin fɔlisen in ta an bɛ taa di an denmusonin tɔgɔma ma n'o ye Diko Mayiga ye. O don ko nin ye a ɲɛyɔrɔla ye ani maa jɛn tɛ nin ye ne o bala cogo bɛ di jɔ Bɔkari ne bɛ n tigɛ don joona joona info matin Fasiriba n'o ye la rédaction Bɔkari Tarawele u ko Mali ka san 61 sɔrɔ ni Ala ye sini araba dugu ɲuman jɛ o bɛ bɛn 22 septembre 2021 o don n'i y'o lajɛ 22 septembre 1969 Bɔkari Tarawele san 60 ani san 1 a ko jamana yɛrɛ bɛ cogo di bi Fasiriba ko an ka jafilɛ kɛ a ko maa min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɛbɛn ɲini Bɔkari Tarawele ni ka wulikajɔ kɛ a la ɲɛma o de ye Modibo Keyita ye a ko Modibo ani cɛ gɛlɛn u jɛra ka baara kɛ nka kɛlɛ maa kɛ cogo o kuma e tɔgɔtigi ale bɛ wuli k'i jɔ n'a ye a ko n'i y'a lajɛ Modibo Keyita a ka Mali kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye ni k'an bɔ jɔnya juru kɔnɔ Bɔkari Tarawele Fasiriba ko san 100 ɲinan kɔfɛ maa 2 tɔgɔ tɛ fo la faso Maliba kɔnɔ Modibo Keyita de tɔgɔ bɛ fɔ a ko Modibo ye baara ɲuman minnu boloda fasoden ɲumanya hakilina jamana k'a kanu jamana o kuma tɔɔrɔ kana sɔrɔ jamana ka se k'a lakana Bɔkari Tarawele nin bɛɛ tun ye hakilina ye n'a tun bɛ malidenw dusukun na a ko kununi bi ko tile kelenw tɛ maa minnu y'o baara ɲuman in kɛ Bɔkari Tarawele o kuma bi o baara ɲuman in o kɛra sɛgɛji la a ko n'i ye Mali lajɛ bi Maliba min bɛ fɔ Mali kunu ani Mali bilama ko kelenw tɛ Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ jamana masakɛ 8 olu ye ɲɔgɔn kɔrɔfɔ Mali kɔnɔ Bɔkari Tarawele coup d'état kɛra maa 5 la Fasiriba ko a galigale maa min yɛrɛ ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'o ye Modibo Keyita ye Bɔkari Tarawele a ye san 8 de k'a ka mara kɔnɔ min ye Musa Tarawele ale ye coup d'état k'a la Fasiriba ko tɔn min tun bɛ Modibo Keyita bolo o de ye RDA ye Fasiriba ko min kɔni ye mankantigiw ye Bɔkari n'o ye maa 14 ye maa 14 Bɔkari Tarawele u ka jɛrɛjɛkulu n'o ye CMLN ye Bɔkari Tarawele u sera ka fanga dafiri Fasiriba ko a ko min ye Modibo Keyita ka fanga a danna san 8 ma o kɛra o bannen an dora sɔrɔsi fanga kɔnɔ maa min san ni o ye Musa Tarawele ale de tun ye olu ka ɲɛmaaba ye Fasiriba ko min y'o ka tɔn ye n'o ye UDPM ye o nana sigi sen kan Fasiriba ko bɛɛ fanga o kuma t'a la a diyara i ye a ma diya UDPM i bɛ don a la walima i bɛ to kɛnɛma Fasiriba ko Bɔkari Tarawele min ye o Musa Tarawele ale kɔni tora jamana kunna fo san 23 min ye san 23 bɛ dafa tuma min na funufunu wulila ale nɔfɛ Musa Tarawele an t'i fɛ bilen Musa Tarawele ka fanga nege bɔra wajibi fanga jagoya fanga an mago bɛ bɛɛ fanga la Fasiriba ko min ye maa minnu ye wulikajɔ kɛ bɛɛ fanga ɲinini na Bɔkari Tarawele olu y'a kɛ ni hakilina min ye o de ye bɛɛ lajɛlen da ka don jamana ɲɛnamali la bɛɛ lajɛlen da ka don jamana mara la Bɔkari Tarawele a kana kɛ nemuruba ye ka bɛn maa kelen dama Bɔkari u y'a damɔ ni ŋaniya min ye o kunu ŋaniya ani bi ŋaniya ko kelenw don wa ɲininkali gɛlɛn don Fasiriba ko a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye Musa Tarawele ka fanga talonna Bɔkari Tarawele ni k'a dafiri ale min tun ko ko abada ale tɛ walasɛbɛ maa ye y'a kɛ Ala ka walasɛbɛ Fasiriba ko bɛɛ fanga jamanakuntigi gale o kɛra Alifa Umaru Konare dugukolo Konare denkɛ min ye Alifa ye Bɔkari Tarawele n'a ma k'a fɔ ko Mali donsan kuranin don démocratie la ale kɔni mandat fɔlɔ kɛ mandat filanan funufunu wulila nɔfɛ Ala y'a kunnaja u ma taa n'a ye bilen a ye san 10 kɔni dafa maa min fɔra ale kɔ o de ye Amadu Tumani Ture min ye Tumani Ture denkɛ ye Bɔkari Tarawele ATT denmisɛnninw ka ATT maakɔrɔbaw ka ATT an bɛ sa yen nɔfɛ
ngo ni ye kuma dumani de yo an bi sayi nɔfɛ ni saya kun bɔra minnu b'o fɔ koso hali ni ye wulu culo tu sɔrɔ faseba ko Bɔkɔ Tarawele Amadu Tumani Ture a ye Mali jɔ a ye Mali baara Bɔkɔ Tarawele a seko ye min ye a y'o kɛ Mali ko la nka a ka baara kɔni o tiɲɛna bolo san kuncɛ waati a ma ɲa min kɔ fanga dafirila maa min ye fanga dafiri o de ye kapitɛni Amadu Aya Sanogo faseba ko Bɔkɔ Tarawele min ye kapitɛni Amadu Aya Sanogo ale ka jarajakulu n'o ye CNRDR ye olu ye u sigi jamanakuntigiya la Bɔkɔ Tarawele munumunu salo caman bolo dara k'a yira k'a fɔ ko ATT dɛsɛra a ye Mali feere kɛlɛ dɛsɛ bɛ ka ban mun ni mun de bɛ o kuma o ka ɲɛfɔ malidenw ye o yɛrɛ kɛlɛ sababu ye Tɔnbukutu ani Gawo minɛna ka fara Kidali o kɛra donna dugusajɛ kɔni faseba ko Bɔkɔ Tarawele ATT taalen ko yɛrɛ de ko tɔ nɔgɔya o kuma min kɔni ye Bamancu ye u y'u sago sɔrɔ an ka kɔrɔnfɛ bolo la faseba ko min ye o Amadu Tumani Ture o kuma ale kɔni ye kalafili labɛn maa min taara ka kɛ jamanakuntigi malidenw wulila ka tɛgɛrɛ fɔ maa min kun wara min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita Manden masa IBK 2013 hali maakɔrɔ minnu bɛ yen n'u kun tɛ se ka taama u bɛɛ taara wote misirimaw wo o bɛɛ ye kala ta fo musokɔrɔba b'a fɔ ten a mɔdenkɛ ma ou bien a mɔdenmuso ma n tɛgɛ da gileki jamatigi n tɛgɛ da quoi wa n'i m'a da kan n t'i yafa i ma n ka tɛnkɛra maa ɲɔgɔnna taara ye o a ma deli ka kɛ fɔlɔ maa ɲɔgɔnna dawula ye kala ta wa ɲɔgɔnna tɛ kɛ Mali kɔnɔ filɛ o ka tila ka kɛ jigi wɔɔrɔ ye san 7 73%. Bɔkɔ Tarawele faseba ko Manden masa IBK malidenw girinna k'a ta Bɔkɔ Tarawele a ka se ka kɛ Mali ŋunanfayɔrɔ ye a ka kɛ Mali jigi ye a ka premier ministre san 6 a ye min yɛrɛ malidenw na malidenw hakili la hali bi a bɛ ten cogo la ko mangoro wolen kun don faseba ko IBK nalen Bɔkari mandat 1 jigi wariw nana dɔɔni mandat 2 daminɛna dɔ farala tɔ kan a yɛrɛ k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita a kununama ni bilama ko kɔrɔ nana hakili la a tɛ se Mali kɔrɔ bilen faseba ko a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye min ye CNSP wari olu wulila k'u jɔ ni colonel 5 ye maa min tun b'u ɲɛ o de ye colonel Asimi Goyita ye Manden masa ka fanga u y'a sonsoro min ka taa n'a ye Kati fa bɛ mɔnɛ kunkolo firifiri fɛ fanga ka di dɛ faseba ko Bɔkɔ Tarawele IBK ale ka fanga dafirilen an bɛ don min na ko bi min kɔni bandaw ye ale welela ni ka fanga kalifa ale la o kuma min kɔni mɛ kalo dɔ tɛmɛnen Bɔkɔ Tarawele o tile 24 a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye jateminɛw kɛra k'a yira k'a fɔ ko bandaw fana bɛ ka taa ni Mali ye numan fɛ n'an tora bandaw bolo ko sini tɛ Mali ye o jateminɛ kɛra Bɔkɔ Tarawele mɛ kalo tile 24 farafinna ka tileya don o kuma min ye bandaw ye o welela ni k'a ka fanga sonsoro bandaw yɛrɛ tun b'a dɔn k'ale tɛ mɛn a la o kabi Ala ye dan e delila ka poste de vice présidentiel e delila k'o ye wa Mali kɔnɔ yan bawo mɔgɔw ye mankan ci k'an tɛ sɔrɔsiw fɛ fanga na o sina ka taa cɛkɔrɔba ta ka na dɔrɔn k'a ko k'a jɛ ka gileki bassin gilekiw don a la ka bɔ foro kɔnɔ ka na ɲɛma sosan n'o ye Bɔkɔ Tarawele a ko bandaw ta kɛra Ala sɔn ye nka min ye bandaw ye n'ale ka baara ma kɛ malidenw sago ye wari bolo min ye si don mɔgɔ la bolo kelen ye si bɔ mɔgɔ la sɔrɔsi minnu y'a d'a ma u ko u tɛna se k'u sigi ka bandaw la ka jamana ci o kuma u y'an taraki ka bɔ a bolo maa min tun ye vice président n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale yɛrɛ ye fanga yɛrɛ minɛ ni k'i sigi a ko an bɛ don min na ko bi Mali ka jamanakuntigi 8nan o de ye Asimi Goyita ye o kuma maa 5 coup d'état kɛra olu la maa 7 Bɔkari 2 kɔni o y'a ka mandat kuncɛ o kuma min kɔni a 3nan o de bɛ sen na an bɛ don min na ko bi a ko min bɛ fɔ Mali ko la nin y'a san 10 Mali kɔnɔna la Bɔkɔ Tarawele Mali t'a yɛrɛ bolo bilen Bamanciya wale min ye Mali dugukolo bɛ ka bɔrɔtɔ don o don min kɔni ye jugu ye u bɛ ka se sɔrɔ Mali kan a ko Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sini san 61 Bɔkari tasi bila kan ka kɛ ni ka miiri kɛ maa minnu nana Mali dɛmɛni na u nana mun de kama tasi kan ka kɛ ka miiri kɛ malidenw yɛrɛ kan ka mun de kɛ Mali ko la Bɔkɔ Tarawele an n'an ka ko bɛɛ lajɛlen to ka dunanw makɔnɔ wa k'anw to farafarali ni ɲɔgɔn burujali la anw tɛ fɛn ɲɛ sɔrɔ koyi an tɛna se k'o kɛ dɛ a ko sini Bɔkari ko fana ye donba dɔ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli don info matin ka fara fasorojɛkulu kan Buwa Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko ten ko kabi Ala ye diɲɛ dan kɛlɛ tɔgɔtigi o bɛ magan kɛlɛ cɛfarin ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye le reporter o kɔni Fasiri Kɛba n'o ye Jango Kulubali ye o ye wuli
wuli ka jɔ kɛ o y'a jira k'a fɔ e ko dɔ ma fara an ka politikitɔn n'o ye fɛɛrɛtɔnw ye dɔ ma fara o hakɛ kan wa min ye parti nouvelle espoir pour le Mali dalatilela ko a ma ko nɛma olu ka politikitɔn a tala ka jira diɲɛman na kari tɛmɛlen ka bɛn septembre kalo tile 19 ma san 2021 a kɛra an ka ɲɔgɔn dalajɛsoba min kɔnɔna na o de ye palais de la culture min ala ma hinɛna Amadu Ampate Bala n'a tɔ ta an bɛ ka da o la o senfɛ i b'a ye k'a fɔ u ka militant minnu bɛ Bamakɔ yan minnu bɛ anw ka marabolow kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen kɔni kun nana kamara ɲɔgɔn kan faaba la waasa ko in bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ a seere ye wa min ye u yɛrɛ terila ka parti politique wɛrɛw ye nin bɛɛ lajɛlen ka maa kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ kokura a jirala k'a fɔ min ye parti nouvelle espoir pour le Mali nɛma u ka wuli ka jɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ hamina minnu bɛ o la i n'a fɔ u ye laseli min kɛ n'o ye déclaration ye o sɛbɛnfura o kopi o dila don kibaru lama minnu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na a kelen kelen dila o bɛɛ lajɛlen ma waasa u ka se k'a kɔnɔko ni k'a cari nin ye nɛma ta k'a lajɛ o kɛlen kɔ k'a ko ni k'a sigi sen kan wa maa minnu dun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ a donni kama n'o ye kari tɛmɛlen ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔw kɔni bɛ senna olu ka tɔn kungilenna ye fɛn min ye o de ye welewele dakan k'o ta k'o ɲɛsin anw ka jamana marabaaw ma minnu bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya la min ye anw ka lakanaliko ye jamanadenw bɛ se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye politikitɔ in ka hamina ni a ka wulikajɔ ye wa o y'a jira fana k'a fɔ n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ ko jamana in k'a ɲɛnina koyi ko n'i ye a yɛrɛ n'a fɔ i da tula la cogo min na kabi san 1960 ka na bugɔ sisan la min ye anw ka jamana fan dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen min ye kɔrɔnfɛla ye bamanjɛya wale a ɲɔ ɲɛ kojugu ye e ko a t'a la ka teren doro ka na cɛmancɛ bolo la wa cɛmancɛ bolo maa bɛ se k'a fɔ sɔɔni u n'u kun da worodugu yafa kan min ye anw ka finitigilakaw ye k'u bɛ wele bila u ma min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya colonel Assimi Goïta a n'a nɔfɛmɔgɔw ka taa se anw ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ma n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye o n'a ka ministre bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri jɔyɔrɔ min d'a bɛ ka kalifa u la u ka jija cogo min na min ye jamana in ye a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na ko nka ko hami min bɛ jamanadenw na ko ni jamana marabaaw n'u m'o lamɛn a bɛ kɛ sababu ye u bɛna baara o baara boloda ka taa sɔrɔ o tɛ jamanadenw hakilina ye k'a ko lawaleyali k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ ko bawo n'i y'a lajɛ min ye olu ka parti nɛɛma ye n'o ye parti nouvelle espoir pour le Mali ye u bɛ wuli ka jɔ la u ka hamina ye fɛn min ye o de ye k'u kɛn bɛ ka jate dɔ minɛ kɔsa in na min ye anw ka politikitɔn caman ye ko a ɲɛmaw ka taa fara u nɔfɛmɔgɔw kan k'u kɔni k'u fɔ mɛn ɲɔgɔn kɔ a sabu kɛn bɛ fɛn min ye b'a dɔn wa min ye organe unique de gestion ko ye o min n'o da o kuma bɔla anw ka cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa o da kɔnɔna na n'o Dr Choguel Kokala Mayiga ye ka taa se assise nationale kunkanko kibaruyaw ma fo ka taa se calendrier électoral ma o n'a ɲɔgɔnko wɛrɛw o kɔni kɛla sabu ye maliden ye kɛrɛnkɛrɛnya min ye politikitɔn ɲɛmaw ye k'u kɔ don ɲɔgɔn na maa dɔw kɔni t'an bɛ fara ɲɔgɔn kan fan dɔ fɛ wa dɔw fana t'an bɛ fara ɲɔgɔn kan fan wɛrɛw fɛ minnu b'a jira k'a fɔ an b'a la fan dɔ maaw b'a fɔ ko ayi ko anw tɛ nin hakilina nin na wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kokura min ye nɛɛma ɲɛmaw ye u y'a jira u ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ ko nin ko ninnu si tɛ olu jatigɛ koyi ko nka ko fɛn min bɛ maanifin guwa i kamana na min ye organe unique de gestion aux élections ye ko a bɛna kɛ maa minnu bɛna ta ka don a kɔnɔna na dɛ o de ye olu de fɔlɔfɔlɔ ye jamana in ci k'a filenkolon ci k'a daakolon ci ko maa minnu bɛna sugandi ka bila organe unique de gestion des élections na k'o de bɛna kɛ sababu ye ka maanifin caman tɔnsi ni k'o wuli ka jɔ ko wa ko olu ka parti n'o ye parti nɛɛma ye k'u bɛ wuli ka jɔ la min ye jamana in ye jamanaden bɛɛ lajɛlen tɛgɛ ka wele a fɔ bɛɛ lajɛlen ka wele bɛɛ lajɛlen da ka don jamana jɔwale la bɛɛ lajɛlen sen ka don a la a ka kɛ min ye jamana ni kura min b'a fɛ ka fiyɛ jamana na n'o ye la refondation du Mali ye o ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen hamina ye bɛɛ lajɛlen sen ka ye a la bɛɛ lajɛlen hakilina ka ta bala o kɔrɔfɔ in bɛɛ lajɛlen bɔra maa min da kɔnɔna na o de ye Abdoulaye Keita ye Abdoulaye Keita ale yɛrɛ ye parti nouvelle espoir pour le Mali nɛɛma ale ye o tu tigɛ ba maa kologirin dɔ ye wa a y'a jira fana waati ni don nataw kɔnɔna na u kɛn bɛ k'u sinsin fɛn min kan waasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na o de ye maanifinw bɛɛ lajɛlen k'u kunkilenna ta ka ɲɛsin an ka kanako ma ka fara jamana ɲɛmɔgɔw kan min ye kalanko ye kɛnɛya ko fo ka taa se fara ɲɔgɔn kan ma jamana yɛrɛ sɔrɔdabolo bɛ se ka yiriwa cogo min na jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la k'o de ye olu yɛrɛ hamina ye nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le reporter kɔnɔna na Jawo Kulubali a ka fasiri don Bokari Tarawele ne bɛ n tigɛ don ko kura Gloire de Bamako fasiriba n'o ye Baru kolontigi Umaru Ongoyiba Baru kolontigi a ko an ka jamana Bokari ni Ala ma kunnaja a bɛ fɛ ka kɛ siran yɔrɔ ye a ko min ye kunun cɛbaw ye Bokari Tarawele bi cɛbaw e ko olu tɛ fɛ k'u sen da olu sen nano la a ko min ye an ka ministre de la défense n'o ye colonel Sadio Kamara Bokari Tarawele ale ye bisimilali kɛ a ye bisimilali min kɛ min ye a jɛɲɔgɔn ministre de la défense français wari n'o ye Florence Parly Bokari Tarawele ale kɔni bɔra Niger ni ka don Mali kɔnɔ a siranɲɛbagatɔ parce que b'a ko
a nana fari ni kana ka jamana kuntigi ka cidiya la ne hakili la olu ko ku bɛ taa de kuma yɛlɛmana dɛ don mena dugusɛjɛ kan fɛ wa 2012 coup d'état kɛbagaw ani 2020 coup d'état kɛbaga ninnu u tɛ kelen ye dɛ kelenw tɛ n'a b'u yɛrɛ ko babali kame ninnu b'u ja kan Bukari u ma foyi kɛ fɔlɔ cɛw tɛ kelen ye Bukari Traoré i b'a ye cɛ tɛ kuma wa n bɛ min fɔ a ye a ka to a ka kumabaliya in na n'o ye colonel Assimi Goïta ye a n'a ka ministre de la défense Sadio Kamara ye u ka kumabaliya ye u k'u sinsin bere ye kuma man ɲi ni kumana maliya bɛ taa fa don i k'i da ma Bukari Traoré Fasiriba n'o ye Umaru Ongoyiba Baru kolontigi ko a ko faransikanw ka nin ministre Bukari ka jatigɛbagatɔ donna Mali kɔnɔ n'o ye Florence Parly a ko a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye sabu min ye jɔkun tɛmɛnen an ka jamana premier ministre n'o ye Choguel Kokala Mayiga Bukari Traoré ale bɔra jabaranin na ni ka kuma jamana kuntigi tɔgɔ la Choguel ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya jamana ye an tɛ maa ka jagoya fanga kɔnɔ Mali a b'a ka ko ta n'a ka hakilina ye a ko a bɛ min fɔ CEDEAO ɲɛmaw ye a ko Mali ye CEDEAO tɔnden CEDEAO sigira san 1975 Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ bonyara la kosɛbɛ Bukari Traoré ko Mali bɛ CEDEAO bonya ka hakilinaw kɔnɔ nka min ye jagoya baara ka ɲɛsin Mali ma kan tɛ jɛn n'o ye Choguel Kokala ko a ko Mali ye jamana min ye o kuma ko an ka jamana ka taabolo an ka jamana ka siniɲɛsigi an ka jamana ka bɔ nɔgɔ la o bɛ tali kɛ malidenw yɛrɛ de bolo min ka d'an ye an b'o kɛ min man d'an ye an b'o bila kɛrɛfɛ maa wɛrɛ ka ko wɛrɛ jagoya kunna jagoyanifin o banna ko tɛ kɛ Mali kɔnɔ yan dɛ o malidenw tɛ jɛn n'o ye Bukari Traoré Choguel y'o kuma min fɔ Bukari Traoré n'a tɛmɛna Wagner ko kɛrɛfɛ hali n'a m'i da don o la a ko Mali kɔni bɛ labɛn na labɛn min b'a to lakana baara bɛ se ka kolo girinya jamana in kɔnɔ labɛn min b'a to min ye jamanadenw ye u ŋunafan bɛ se ka kɛ cogo min na Bukari Traoré min ye Choguel Kokala Mayiga a ko kuma min bɔra da kɔnɔna la parce que b'a ko o de nana ni yiranyiranna ye Emmanuel Macron na Macron joona k'a ka ministre de la défense bila ka na e ko jumɛn musokɔrɔba cɛ awɔ ne bɛ siran k'o fɔ a ma kɛ an bɛɛ ɲɛna yan a tɛ yen wa o fana ye tiɲɛ n ye nkalon t'a la o fana ye tiɲɛ an ka taa bɔ kana an se suma ye an ka taa i ka kuma in mɛ hakili jigin min na a yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ cɛkɔrɔni ye ale tɛ kojugu dɔn e bɛ anw ka jamana kɔnɔ a sigilen kurani a taara Burukina fɔlɔ ka bɔ yen ka taa jamana wɛrɛw kan a bɛ fɛ ka kɛ cɛkɔrɔba ye tɔɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ olu ka kɔri fa ye wa a b'i tɛgɛ de da u kamakun kan k'u gosi u kamakun kan e delila k'o ye farafinna yan wa parce que ale bolo a bɛ bɛɛ ɲɛ ale ye golo jɛman ye ale de ye Faransi président ye denmisɛnnin maakɔrɔba bonyabali a bɛ wolo fɛn min na a bɛ k'i ɲɛna o fana ye tiɲɛ Bukari Traoré Fasiriba ko a ko min ye Florence Parly ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ Bukari ko kuma min tun bɔra Emmanuel Macron da kɔnɔ o kuma ko Barkhane bɛna bɔ Mali kɔnɔ a ko Barkhane ka bɔli ministre de y'o ɲɛfɔ n'o ye ministre de la défense ye a ko Barkhane tɛ bɔ Mali kɔnɔ k'a tɛ bɔ bilen olu da kɛ bɛ mulɛ ye wa a bɛ ɲɛ wa ale ka président ko k'a bɛ bɔ ministre ko k'a tɛ bɔ k'ale nana président ka cideya la Fasiriba ko Bukari Traoré Barkhane ka base min bɛ Kidali o kuma ko tun bɛ cɛ ka bɔ yen n'i y'a lajɛ ni frontière saba Mali Niger Burkina Bukari Traoré k'a bɛ taa daga yen Fasiriba ko ma bɔ ko yen min ye Tisalis Kidali Barkhane ka base fɛn fɛn bɛ yen ko dɔ de bɛna fara kolo girali kan k'a tɛ taa bi a tɛ taa sini mɔgɔ tɛ mɔgɔ bɔ fili kɔnɔ koyi Fasiriba ko mɔgɔ t'anw ba b'ale ya tugun o banna Fasiriba ko Bukari Traoré o kuma min ye Florence Parly ye a ko k'u tulo bɛ ŋunuŋunu kan dɔ la ko accord de bɛ Mali ni Faransi cɛ n'o ye accord de défense ye Bukari Traoré k'u tɛ fɛ abada maa wɛrɛ kana tuguni Mali kɔnɔ ko bɛna accord wɛrɛ signé o kuma maa minnu tɔgɔ ko mercenaire k'olu tɛ jɛn n'a ye olu y'an minɛ mugu da de la wa kuma bɛ yen de o tuma an ka souveraineté kuma bɛ yen de ni souveraineté ko ye tiɲɛ ye ale ye min bɔ a da kɔnɔ n bɛna misali kunkurunin d'i ma jamana in tɛ laïque ye wa o don n'a fɔra laïque diinɛ jumɛn fanga ka bɔ a kɔnɔ silamɛya tɛ o don a bɛ fɔ k'an ka muso ta fɔ joli fo naani n'an k'an bɛ base o kan yalima an k'an ka jɛɲɔgɔnw an k'an k'u caya wa walima an m'an k'u caya i bɛna hors sujet kɛ dɛ muso tan naani ani jamana lakana ko mun bɛ sense kun mɔ olu tɛ kelen dɛ o ye kelen dɛ ne cɛ ni naani b'i ko ne ka naani ta i ka jamana mara ta bila kɛrɛfɛ an ka taa Bukari Traoré Fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min ye Faransi ye a ka bagabagali min kun kɛra a ko siga tɛ min na Mbandaw ka coup d'état bagabagali kun don Bukari Traoré k'u y'a fɔ u y'a bɔ a ma o tuma nka k'u kɔni bɛ min fɔ Sadio Kamara ale min Mali ministre de la défense ye o tuma mercenaires minnu kan ka na Mali la n'u tulo b'a ŋunuŋunu kan na ni fɛn ma f'u ye u tɛ fɛn kalama nka k'u tulo bɛ ŋunuŋunu kan min na k'a bɛ komi kisɛ bɛ ni jaba la
ma ku be min fɔ nin ko in na k'a n'a bɛ an kɔnɔ k'an k'a dabila ko sabu ko Malikɛ fila tɛ ɲɛ dangan kelen na Wagner de ye wara ye olu tɛ se ka ɲɛ abada baara kelen na Wagner ye wara ye o tuma ko min ye Allemagne sɔrɔsiw fana ko n'u nana k'ulu fana bɛ taa nansaraw ka sɔrɔsi caman ko ni Wagner nana Mali la k'ulu fana bɛ taa o tuma k'ulu kɔni bɛ min fɔ Mali marabaaw ye o tuma ko n'a sɔrɔ a labɛn bɛ sen na ko k'a bɔ a ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli don Soir de Bamako mɔgɔw bɔ jabata ko k'a ka préférence lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye Bɔjabate o ko ten ko a ye n bila min ka kulusi jalasiri o b'a sɔrɔ i bɛ ɲinw de bolo ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Sud Matin Sud Matin maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye rédaction ye rédaction a ko k'an ka taa Segu min ye Segu dugu dɔw bɛ yen n'o ye Masina ye fo ka taa se Jabali ma e ko yen sigibaaw bɛɛ lajɛlen kɔni bi in na u ka minɛnw d'an b'u kunna ka yɔrɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ koyi k'a sabu kɛ min ye Bamanjilakaw u ka gɛrɛndɛ n'u ka babalikanw u kɔni kɛn bɛ sabu ye ka se ka nin maa ninnu k'u ka sigi ni k'a goya u bolo ni ye kɔrɔfɔ lajɛ a bɛ waati jan bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen n'i y'a ta k'a lajɛ ni Bamanjilakaw bɛ taa bɛn civililakaw kan ha ka jan waati do o bɛ jan yɛrɛ da anw ka finitigilakaw ɲɛ n'a bɛ wele ko ambisikadi maa caman bɛ yen olu kɔni bɛ bɔnɛ o nin na o kɛn bɛ sabu ye ni ka yɔrɔ kɔfɔlen ni ka se k'a sigi ni k'a gɛlɛya n'o ye Jabali ani Masina ye n'i y'o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu fana ta k'a lajɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ marabolo min kɔnɔna o de y'an ka marabolo 4 nan ye n'o ye Segu mara ye fo ka taa sɔrɔ n'i ye yɔrɔ ninnu lajɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ dugu ninnu kɔnɔna na n'u kɔni kɛn bɛ k'u ka dugutaaminɛw ta ka da u kunna bawo min ye sigiyɔrɔ ye n'a kalayala i bɛ taa yɔrɔ la ni kun bɛ lakana yɔrɔ min na o dɔ bɛ tali kɛ min ye buyaki wɛrɛ ka taa se Bewani ma min ye Pɔnda 3 ye Maninjɛ ani Nazabugu min ye Zanankɔrɔ ye ani Mokɔ nin dugu damadɔ olu mɔgɔw kan u ni kun bɛ se ka lakana yɔrɔ minnu na ko wa ko n'i y'a maa yɛrɛ hakɛ ta k'a lajɛ f'a ka ca maa 1000 sigiyɔrɔma caman ye bawo denmisɛn b'o la maakɔrɔ fo ka taa se an balakaw ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ nin jamakulu la ko wa ko n'i y'a lajɛ kokura min ye nin Bamanjilaka ninnu ye diɲɛ donna dugujɛ o kɔni o ni min ye a fɔ yɛrɛkunlakana kulu minnu bɛ yen n'o ye milisiw ye an ka donsolakaw n'olu bɛ kari ɲɔgɔn na tuma bɛɛ o n'an ka sɔrɔdasiw bɛ ɲɔgɔn ye tuma bɛɛ fana min ye mugutiw ye fo bɛ wuli o ni ɲɔgɔn cɛ min ye Maninjɛ kari tɛmɛlen Maninjɛ o ni Kolongo ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa Masina cercle kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye jan dɔ ye o y'o da anw ka finitigilakaw ka convoi dɔ tɛmɛtɔla ɲɛ min kɔni taara wolo maa 5 saya la ka taa se mobili 5 jɛ nin ma ka bɛɛ lajɛlen ka bugurujɛ ye wa min ye maa 3 fana ye o kɔni o sala anw ka finitigilakaw la min ye mobili 3 fana ye olu kɔni jɛnina k'u ba pewu min ye côté asaya fana ye o kɔni dadigikɛliw la kosɛbɛ bari maa 6 olu kɔni bɔnɛna ka tila ka u ka mobili 3 bɛ yen k'o bana bɛɛ lajɛlen mugu wuli a la ka bɛɛ lajɛlen kɛ bugurujɛ ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kokura min ye Nara yanfa ye fana i b'a ye k'a fɔ nin waleya cɛjugu kelen o fana bolodala ye min ye Marokukaw ka mobili ŋɔna belebele bolibaga ninnu dɔ ye n'o ye Maroku chauffeur maa 2 ye e ko tɛgɛma da olu kan k'u da k'u kantigɛ ni Bamanjilaka ninnu fɛ wa Nara mara kɔnɔna na maa 4 fana bɛ yen ni polisi kelen bɛ o la olu fana n'i y'o ta k'o lajɛ olu kɔni banana fo k'u bana cogo juguya min ye nin jatigɛ wale kɛbaw ye u kɔni bɛ wulikajɔ la nin yɔrɔ kɔfɔlen in kɔnɔna na wa babali a n'a binkani wale u bɛ bɔ yɔrɔ minnu fana na ka na nin babali wale ninnu k'o boloda dɛ min ye fɔrɔ de tobala ye dɛ o bɛ bɔ o kungovolonba in de kɔnɔna na ka na nin baba jan wale ni k'a boloda kita jijeni ani jɛma o furanjɛ kɔnɔna na min y'an ka finitigilakaw ye u kɔni k'an ka wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye a kana ko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na ko wa ko n'i ye Yuwaru cercle fana ta k'a lajɛ mais min ye dugu caman fana bɛ yen olu fana Bamanjilaka ninnu ka babalikan talen bɛ ka se u fana ma koyi wa a jirala k'a fɔ min ye alisilamɛya sariya ye u yɛrɛ ka fɔ la ka ko u bɛna o de lataama yen sigibaw kan min kɔni bɛ taa wolo fɛn min na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o tɛ ɲuman ye wa n'i ye min ye fasirikɛbaa ye o ko k'u ye an ka maa dɔ bɛ yen n'o ye conseil communal ye o ye kɔni ye kɔrɔfɔ bɔ ni k'a da kɛnɛ kan kuma in fɔla a mɛnna ko ye bɔ jabate k'a fɔ ko min ye anw ka jamana marabaaw ye u ka kuma ɲɔgɔnya don o ni Bamanjilaka ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ sabu ye gɛlɛya ta ni gɛrɛntɛ ta bɛ ka ɲɛsin minnu ma o sigiyɔrɔ la dɛ ka ban kuma ɲɔgɔnya in bɛna kɛ sabu ye ni ka camanba de bɔ a futinɛ tasuma na nin ye ko ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Sud Matin kɔnɔna na fajirojɛkulu u ka wuli ka jɔ wari Tarawele an ka taa o laban ye boli ye ne bɛ n tigɛ don ko kura moniteur
Fasiriba n'o ye Yusufu Igraki ye Yusufu Igraki a ko dungo juguya Bokari Traoré faso nafolo burujari a ko an ka faso Mali kɔnɔ a kɛlɛli daminɛna a ko maa min ye yamara de ni ka kɛlɛ Bokari Traoré sabu a kɛ waati jamanakuntigi ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ye kalikan min di malidenw ye a ko maa si tɛ jamana sariya sanfɛ faso nafolo maa min bilalen bɛ jɔyɔrɔ min na Bokari Traoré ka jɔyɔrɔ baara kan ka kɛ danaya kɔnɔna la jiginna yɔrɔ man ka y'i la Fasiriba ko maa minnu ye wariw dun ka tɛmɛ o kuma k'u bɛɛ lajɛlen kɔ bɛna bɔ fiɲɛ na u kɔ bɛna bɔ fiɲɛ na Bokari Traoré Assimi Goïta ye min fɔ Bokari ko a y'a fɔ a y'a kɛ Fasiriba ko a kɛli baaraw daminɛna sabu an bɛ don min na ko be ministre de la justice a ye sira ta ka d'o ma n'o ye Mamadou Kasoge Bokari Traoré a ka cɛden minnu bɛ ni danaya b'u kan o kuma k'u ka wulikajɔ boloda Fasiriba ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye Choguel Kokala Mayiga ale ye munumunu salo dɔ boloda o clé la ale ni bureau de vérificateur général la Bokari Traoré ni ka t'u ka baara kɛcogo lajɛ an bɛ don min na ko bi olu ye sɛbɛnfura minnu labɛn Bokari Traoré maa minnu tɔgɔ bɛ dungo juguya la faso nafolo burujali k'a daminɛ Ibrahim Boubacar Keita ka pankuru n'o ye avion VIP ye o sanni ko ni ka taa bila an ka sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛminɛnw na Bokari Traoré ani ŋunuŋunukan caman bɛ yen faso nafolo a kan ka don fɛn minnu na n'a kumaniyaraw ma k'u bɛɛ tɔgɔ bɛ tabali kan 40 nouveaux dossiers tuguni la kibaru dɔ bɛ san ɲinɛ o ŋo de y'a to frontière datugulen dɔ bɛ san ɲinɛ maa tɛ pan avion na yatugo baara Bokari Traoré maa caman bɛ yen u bɛ ka dumuni kɛ a ka haramu ye a tɛ ka t'u pandugu la e ni ne ka to ni ne an bɛ ka an ka to dun ŋunaji lafiya kɔnɔ anw bɛ sunɔgɔ fo ka dugu jɛ nka dɔw bɛ kami yirannen b'u kɔrɔ kami sogo tɛ ka s'u kɔnɔ u jɛtigɛlen don wa i ka problème de ye nin ye dumuni ko kuma kɔni mana wuli bɛ to kuma ɲuman na dɛ a ma ne ye ɲin tabila ɲin tabila n jɔ Bokari Traoré Fasiriba n'o ye Igraki Yusufu ye a ko siga kɔni tɛ min na Bokari Traoré min ye kiiritigɛlaw ye sɛbɛnfura min labɛnna ni sɛgɛsɛgɛliso fɛ Bokari Traoré ni ka da u ka tabali kan a ko baara kunfɔlɔ min daminɛna Mailu Bube Mayiga min ye juguni ye édition Bokari Traoré an bɛ don min na ko bɛ o bɛ bolola jɔn tun b'a dɔn ko Bube bɛ se ka minɛ masi Mali kɔnɔ kunun ka tigɛ ta ka da Bube ka jɔn tun b'a dɔn ne m'a fɔ ye ko kuma man ɲi a ye kuma min kɛ kɛ yɛrɛ ye jabaraniso dɔ plateau sanfɛ o dugujɛ de a ma minɛ dossier classé kuma man ɲi dossier classé i kumana fo ka dama tɛmɛ Bokari kuma man ɲi dɛ wa kumabaliya fana man ɲi kumabaliya ka ɲi awɔ i n'a fɔ colonel Assimi Goïta bɛ ka min ɲɔgɔn ko kɛ a kana to ka kuma nka i tɛ min dɔn Assimi ka kuma caman bɛ yen bi Choguel de bɛ k'a bɛɛ fɔ koyi o n'a ka kan o ye politicien ye hali n'ale ye kuma min fɔ n'o jɛgɛlen bɛ Choguel kɛtɔla k'a fɔ a b'a la nka ni Choguel y'a fɔ a bɛ dɔn tigitigi k'a fɔ ko nin ye Assimi ka cikan ye Bokari Traoré Fasiriba ko a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ Madame Buhari Fili Sisoko o fana bɛ bolo la Bokari Traoré o fana nɔ minɛlen bɛ wariko la a ko nin ye ko kɔni daminɛ ye a ko maa 40 min ka dossier bɛ yen Bokari Traoré ni siga kɔni t'a la a ko min kɔni ye don n'a nataw ye k'u kelen bɛɛ lajɛlen bɛ wele k'u ɲininka u dala kan n'a yera ka jɔ min na ko faso nafolo de b'i bolo i ye jamana janfa o wari i b'a lasigi an ka foroba wagande kɔnɔ i bɛ tila ka taa kaso kɛ a fila bɛɛ ja in de ye nin ye wa ja in de filɛ ka tɛgɛ di sanfɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ wala ka surafɛn bɛ dugu surafɛn bɛ dugu ma wa wari ninnu u bɛ sangulo bɔrɔ de ta ka wari ninnu kɛ ka sangulo bɔrɔ sɔnsɔn anw b'a la k'an ka nasɔngɔ ɲini an t'o sɔrɔ a ta ka fili mobili kɔnɔ non juge a ye baara kɛ han ka dɔ bila compte kɔnɔ Mali la yan ka taa ni dɔ ye kɔfɛ i b'a ye tubabu ni an dafɛ sous région ninnu a bɛɛ ka banque fan bɛ Mali wari la tɛn wa a bɛɛ bɛ segin ka na a ka kɛ ten han a k'i jilaja nin kan dɛ nin kana bila dɛ an bɛ Assimi n'a ka cɛdenw kɔ nin na faso nafolo k'a labɔ ka Mali kɛ fantan jamana ye k'a sɔrɔ Mali tɛ fantan jamana ye faso nafolo k'a buruja maa y'a suɲɛ k'a bɛɛ sama ka na n'a ye Mali ka jɔ kura ye a bɛ dɔn kunnafoni filɛ an ye min bɔ moniteur kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate moniteur maaw an b'u fo ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'alerte maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye Bill Carson ye Bill Carson a ko k'an ka taa Sopafer la dɛ n'o ye société de patrimoine ferroviaire du Mali ye e ko wulikajɔ o kɔni sabati n bɛ yen koyi bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa min bɛ ɲɛmaaya la n'o ye Isufu Mayiga ye e ko ale kɛ n tɛ ka Sopafer kɛ a facɛ ye wa awɔ ka nafolo fara ɲɔgɔn kan a ka d'a ye cogo min na a bɛ kɛ ten Mali ko subhanallah ko n'i ye kɔrɔfɔw lajɛ Fasiri b'a ka fɔ la ko a bɛ san 2 bɔ bi min kun ye anw ka chemin de fer n'o ye nɛgɛsira ye a kun fɔra ko min ye wulikajɔw ye k'o bɛna sabati waasa min ye tɛrɛ ye a ka bolili daminɛ kokura ko nka k'a minɛ o don fo ka na bugɔ sisan la min ye Sopafer ɲɛmaa ye a n'a nɔfɛmaa minnu bɛ yen n'olu bɛ yurugu ni karatu la e ko u ka maaninfin ka hami o tɛ ɲini ka kɛ sukokan ye wa bawo maliden minnu bɛ yen n'olu balo bɛ nɛgɛsira
bolila n'o ye terrain ye sisigulu min ka wuli ka jɔ bɛ se ka kɛ sabu ye a bɛ tɛmɛ dugu o dugu la feerekɛla fara jisuma feerela kan ka taa se feerekɛla wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen b'i dahirimɛ sɔrɔ terrain tɛmɛtɔla la nka minnu ye ninnu ka dunkojuguya ye a kɛla sabu ye ni ka terrain ni k'a kɛ a tɛ boli badabada tugun bawo n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye kabi san hakilinajigi san 2018 n'i y'a ta k'a lajɛ min ye maaninfinw ye u kɔni waasa maaw ka se ka sɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka mandat filanan o yɛrɛ ko fɔ dankan dayɛlɛlen n'o ye campagne présidentielle ye deuxième mandat ko la i b'a ye k'a fɔ u kɔni y'a fɔ k'a don maaninfinw kuma k'a fɔ ko min ye terrain ye k'a bɛna wuli ni k'a ta a bolisirakɔrɔ ni k'o daminɛ kokura koyi wa a waatinin kama maa min n'o tun bɛ ministeriya la n'o ye Baba Mulayi Hayidara ye ale de kɔni bɔra sa ni ka lokomotigi dɔw bɛ yen n'o ye terrain kunkolo ye ka taa peinture de mu o la ka na n'o ye ni k'o bila nɛgɛsira in kan ka munumunu salo kɛ bluff ka maaninfinw ja bugɔ Baba Mulayi a waati ale tun ye ministre ye ministre transport a y'o baara kɛ o baara kɛlen kɔ bɛɛ lajɛlen kɔni jigi kunsigi la sa k'a fɔ ko min ye terrain ye k'a bɛna wuli kokura maa minnu dahirimɛ denbayatigi minnu dahirimɛ dulon b'a la waasa olu ka se ka u ka dahirimɛ ko ni ka se ka a ɲɛ sɔrɔ ko nka ko campagne présidentielle baalen kɔ i bɛ k'a sugandilen kɔ e ko dossier ninnu o ma fara ɲɔgɔn kan ni k'a kɛ manasajɛ finman kɔrɔ ni k'a bila u ka tiroiruw kɔnɔ wa o tɛmɛnen kɔ kokura i b'a ye k'a fɔ ko wɛrɛ nana bɔ a ko kɔnɔna na koyi bawo a donni kama maa min bɛ super affaire kunna bibi na n'o o de ye Yusufu Mayiga ye ale de sugandila a donni kama Baba Mulayi ka waati la ni k'a bila super affaire ɲɛmaaya la a bilalen kɔ ye i b'a ye k'a fɔ min ye maa caman ye olu kɔni tola ka bin ka miiri minnu bɛ yen n'o ye cheminot ye terrain baara kɛbaw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye Yusufu Mayiga nalen ye a sugandilen ka bila super affaire ɲɛmaaya la k'a kɔni k'a kɛra jigiwaro da ye ko bawo maa minnu bɛ n'olu kɛn bɛ ka kalo caman yirika caman kɛ n'u tɛgɛ ma da u ka sara kan olu wulila sa k'u ka arrière u ka sara u ye u kɔni a kɛla sabu ye f'u ka taa u sina ka taa u dadɛmɛw u taar'o bɛɛ lajɛlen da arayi nɛgɛ sanfɛla la bɛɛ lajɛlen tɛmɛtɔ tun b'u ye maa dɔw tol'o la ka dumunikɛbaliya yɛrɛ fari da n'o ye grève de la faim ye o dumunikɛbaliya kɛla sabu ye ni ka maa caman fana ni kɛnɛ karaba ko maa joli joli dɔ bi minnu bɛ yen n'u denbayatigiw don n'u ka denbaya kɔni n'a bɛ si kɔgɔ na ka tile kɔgɔ na min ye Yusufu Mayiga ye super affaire kunna ale ni a nɔfɛmaw ye maa damadɔni olu de kɔni kɛn bɛ k'u tɛgɛ da nin nafolo kan u b'a dun cogo min na u b'a a sɛbɛkɔrɔ bolofilala dun ten ka a k'u ta dɔ kɛ k'a dun ka kɔngɔ to dɔw la dɔw ka sara dibaliya munna jɔn bɛ sariya sanfɛ ayiwa Buwa Jabate min kɔni bɛ fɔ Sogɛli ye Asimi bɛ yen Asimi bɛ Sogɛli fana k'i cɛsiri Asimi bɛ waasa a bɛ se ka tɔgɔ duman sɔrɔ nin caman fanga faga bulon ɲɛmaaya la cogo min na n'a fɔra Bugari ko ka Mali kura jɔ Mali kura jɔ awɔ ko minnu bɛ ni malidenw t'o fɛ Bugari ka kokajɛ de boloda i hakili bɛ kokajɛ la o ngo bɛ daminɛ ka maaw la kontan de k'u bila kokajɛ Bugari n'a daminɛna a man ka dabila o pan kana kɛ foyi kunna ɲɛda kana lajɛ coloration ko kana lajɛ n terikɛ nin ye o kana lajɛ n sigiɲɔgɔn nin ye o kana lajɛ kokajɛ passe ni min nɔgɔlen don k'o Mali bɛ ja san siga t'o la waati min na maaninfinw bɛ ka taa kɔgɔ fɛ n'o ye denbayatigiw ye cheminot i b'a ye k'a fɔ min ye Yusufu Mayiga ye a wulilen i b'a dɔn a ye min kɛ wa yɔrɔ dɔw bɛ yen k'olu ni peinture kun ka kan koyi n'o dɔ bɛ tali kɛ pont min filɛ nin ye Togoto ka taa se min ye Mayina ye ani Kakulu a kɔni a wulila dɔrɔn ka se ka o marché ni k'u sigi sen kan ka se ka taa peinture ni ka mun yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na terrain tɛ ka boli jamana minnu na e bɛ to o siraw peinture ka taa kun jumɛn kan i b'a sɔrɔ terrain minali terminal jamana in ka di terminal wa a ma da o dɔrɔn ma koyi n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ maaw de nana wuli sa minnu bɛ yen n'olu ye terrain baarakɛlaw ye n'o ye cheminot ye u kɛlen kɔ ka wulikajɔ kɛ ka kulekan bɔ a donni kama ka ɲɛsin Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ma jamanakuntigi kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ min ye appel d'offre dɔ ye dɛ o fana o sina k'o sugubulon dayɛlɛ ten min ye terrain kunkolo kura 4 ye ko k'o ka ɲini ni ka na n'o ye o demani o bilala ka taa société américaine min bɛ yen n'a bɛ wele ko Saratem Inc o taara ka taa sugubulon ye ni k'a di o de ma wa o donni kama fo ka n'a bugɔ bi la dɛ nafolo min donna appel d'offre fana dafɛ hali sini miliyɔn sigiyɔrɔma caman don o b'a la ka taa o de don dɛ o nafolo ma segin appel d'offre compte rendu ma kɛ a ko kan o de don dɛ o fana bɔlen koyi i b'a ye halisa super affaire ɲɛma a n'a nɔfɛmaw o m'a bila koyi n'i y'a ta k'a lajɛ ɲɛfɔli ma kɛ ni appel d'offre ko in ka min kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ wɛrɛ ye o y'o boloda terrain kunkolo minnu bɛ yen n'a kun fɔra ko terrain kunkolo kuraw ka taa san ni Américains ka nin société in fɛ dɛ a y'o ye ka to yen terrain kunkolo kɔrɔ minnu bɛ yen a tilala ka wari de labɔtugun miliyɔn caman baden k'o kunkolo de peinture ka peinture kɛ olu la k'u mamu i n'a fɔ terrain kunkolo kura ka na o bila maaninfinw ɲɛkɔrɔ
o de senfɛ a donni kama Baba Mulayi Hayidara in dɛ o de filɛ ka Ala ka hinɛ an baarakɛ ɲɔgɔn na Seydou Touré Bamanan o y'olu cɛ ka k'a kɔnɔ yan ka cɛ ka taa n'u ye Kita ka na Kita waa fa Kayi ka taa Kayi o bɛɛ kun ye campagne ye waasa Laji bɛ se ka passer cogo min na sɔɔni bamananw bɛ weleli kɛ an bɛ Mahina an bɛ Banana Mahina na jago tɛmɛna jamana in an bɛ Bafulabe ka mɔgɔw nisɔndiya k'an bila muguri la an tigɛrɛ fɔ IBK Baba Mulayi i ni ce terrain wulila kura ye Bukari ko ni ye soba fɛrɛ ta ni k'a lajɛ bibi na Bɔ Jabate soba fɛrɛ ɲɛma a n'a ka danga olu kɛ m'u dama na comptable ye koyi ka taa sɔrɔ comptable yɛrɛ bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sama bɛ ka bɔ o bolo bawo n'a tora comptable yɛrɛ bolo olu b'a la ka nafolo min ŋanamu o tɛna fɛrɛ o ma terrain ŋolo min bɛ yen ni ye n da to a la n'a fɔra k'u ye peinture mu o la k'o kɛ i b'a fɔ kura o de ye locomotive CC 2205 ye o kɔni bibi na n'i taara an ka ngari kɔnɔna na Bamakɔ yan i b'a ye k'a fɔ tɛrɛnguli in jɔlen bɛ yen a tɛ se ka foyi dilan tugun nafolo min donna peinture la ka mu a la o nafolo kun kan ka se ka denbayatigi dɔw fana dayirimɛ ni ka se ka o ɲɛnabɔ o ma di olu ma min ye cheminot ye olu kɔni kɛn bɛ k'u tɛgɛ da u kuncɛ la u b'a la ka kule jamana ɲɛmɔgɔw u k'u kɔfilɛ u la waasa o m'o de y'a to Sogɛli nalen a ye kalo damadɔ sara k'o fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ka d'u ma Ajo o de dun bɛ ka ban nafolo mugu dilen ma ka taa sɔrɔ juru caman bɛ yen juru bɛ sara kuma ka ti fonya ni ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Bill Carson ye ale y'a jira k'a fɔ min ye Isuf Mayiga ye n'a ma bɔ soba fɛrɛ kunna jamana faso Mali ka terrain f'an bɛ terrain de ye jamana wɛrɛw kɔnɔ ka boli sa ko terrain k'a tɛna boli anw ka jamana kɔnɔna na nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'alerte kɔnɔna na Bill Carson a ka fasiri an bɛ Bill fo Bukari an bɛ dɛgɛ min ka taa Mamutu fan fɛ o bɛ Bɔ Jabate n taara nana dantigɛlɛba tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bukari yanni mɛ tigɛ don i ni ko n ta kalama k'i bɛ se baladonna ka se fo ni kɔlɔnma la ma f'i ye i ye baladonna ye e ɲinɛna ne ka région kɔ wa non i ye baladonna ye anw bɛ bɔ Sikaso anw sigi Bamakɔ yan anw ma kɛ Bamakɔ ka ye dɛ i b'a fɔ ko ne ma solo ka apprenti an ka taa Bukari ne bɛ tigɛ don Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Alpha Seso fulakɛ a ko dungo juguya kɛlɛ mun daminɛlen bɛ an ka jamana in kɔnɔ Bukari Tarawele ŋunuŋunukan dɔ tun bɛ réseaux sociaux kan min ye an ka pankuru jigi kɛnɛ Modibo Keyita Bamakɔ sinu Bukari Tarawele UDD ale ɲɛmaaba n'o ye cɛman Iber Kulubali Bukari Tarawele k'u y'a lasegin k'a tun bɛ fɛ ka taama dɔ boloda fasiriba ko nin kunnafoni ninnu kɔni diɲɛsɛnna réseau kan k'a yira k'a fɔ ko cɛman Iber Kulubali a na kɛ n'a tun bɛ fɛ ka bɔ jamana kɔnɔ Bukari min kɔni ye an ka finitigilakaw ye o tuma k'u ye sira ɲɛ k'a lasigi ko maa tɛ bɔ da sɔgɔlen bɛ o tuma min ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛna Bukari Tarawele o tuma min ye Iber Kulubali ale yɛrɛ n'o ye cɛman Kulubali a ko ni nkalon min ni tiɲɛ bɔlen don ko n'i y'i mango ko dɔ bɛ fara a kan o tuma k'i ka kuma joona joona Bukari Tarawele a ka compte Twitter la a bɔra ni ka kuma k'a yira k'a fɔ kuma min folofolola réseau kan o tuma ko kuma ni cɛ ɲuman don o tuma k'a ni tiɲɛ bɔlen tɛ wa a kɛlen ka kɔrɔfɔ in bɔ dɔ fana y'i kanto min ye kunnafoni jɛnsɛn o ko ni kalo don k'a ka taama minɛ ta ka i kun da aéroport kan n'a bɔra tuguni ni fɔlɔ bɔra ma ka filanan bolo ka filanan kɛ a ka taa fasiriba ko Bukari Tarawele min ye cɛman Iber Kulubali a ko bi ale jabajɛlen don ko n'i y'a lajɛ Ibrahim Boubacar Keita ka ministre kɔrɔ don n'o ye affaires étrangères a y'o ministeriya kɛ ko min ye sɛgɛsɛgɛli baara mun daminɛla maa ma ko de ye baara kɛ Ibrahim Boubacar Keita tile la Bukari Tarawele nin bɛɛ lajɛlen bɛ wele ni k'u ɲininka u dalakan na sigi kɛn bɛ k'o baara makɔnɔ o tuma min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye u k'u tɛ maa si yamaruya abada i ka bɔ ka sɔrɔ baara kun ma cɛ o tuma min kɔni datugulen bɛ ni ka ko ne kɛ filibaji la Bukari Tarawele bɔli ko kuma t'a la cɛman Iber Kulubali n'a ma ye k'a fɔ ko kuma fɔra cɛmancɛ fanga ɲɛmaw fɛ Bukari min kɔni ye réseau ye nin kuma in kɔni santalamana cɛman Iber Kulubali a y'a yɛrɛ ko k'a jɛ a ko ale b'a dɔn k'a fɔ ale ma fɛn kɛ o tuma sɛgɛsɛgɛli baara k'a bɛna kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna équipement militaire n k'o kɛra k'ale to ministre de la défense ya la i da sen bɛ jigi ma équipement militaire maa tɛ boli yɔrɔ sɔrɔ yan tugun o banna sisati kelen 6000 francs CFA o ma kɛ gilet pare-balles ye ma f'i ye n'i y'o don dɔrɔn i bɛ sin k'i ɲɛsin nɛgɛden de ma n ko nin y'an kɛrɛtɔla ye ɲɔgɔn na Bukari Tarawele ni ji ma durudu jɛgɛ kumabaw tɛ minɛ sɛgɛ t'o la fasiriba ko min ye cɛman Iber Kulubali ye a y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni ale kɔni sigilen bɛ Bukari Tarawele ani a ka hakilina ye Bukari o tuma ko Mali ɲan bɛɛ lajɛlen de ta ye
a ko ka kumaw ta ka réseau ka kuma minnu tɛ tiɲɛ ye k'a b'a fɔ a sɛbɛnbaaw ye k'u ka sabali wari dɔ de ko sabu a bɛna ni mangoya ni cogoya tiɲɛ ye sabu ko jamana ka masakɛ kalafili bɛna le février kalo la a ko nin kuma ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye a ko n'i y'a lajɛ o réseau kelen kan ko bi min ye sira ale ɲɛmaaba ye n'o ye Seydou Kulubali ye k'o fana welelen bɛ pôle économie na wari dɔ de ko nin bɛɛ lajɛlen ye mangoya kumaw de ye a bara ka maliyɛn ka ŋunuŋunu kuma in kana bɛɛ lafili dɛ a kana fili dɛ a mana kɛ kalo ye cogo cogo réseau kuma a bɛ tila ka munumunu a bɛna bɔ tiɲɛ kan kana siga o fana ye tiɲɛ hali dɔw ye dalateliya ye nka mɛn o mɛn i b'a sɔrɔ tiɲɛ dɔɔni b'a la ko n'an kun y'a dɔn bon Tarawele min ye Seydou Kulubali sira ɲɛmaaba a yirala k'a fɔ ko fana poids lourd dɔ ye wari siga kɔni tɛ min na Mali ka jamana masakɛ kalafili nata ale ye cɛbɔ i n'a fɔ cɛma Hubert Kulubali ye cɛbɔ ye cogo min na bon Tarawele o kuma ko maa minnu bɛ k'u dogo tiɲɛ ta k'u sɛgɛrɛ bon Tarawele k'u bolo ja yen bɛ koyi k'u ka sabali ko nin ye cogoya tiɲɛ ni mangoya de ye yanni kalafili waatu cɛ n'o tɛ ko ale kɔni jabajɛlen don a y'a yɛrɛ ko k'a jɛ nin ko in na o kuma ko fanga mana ale wele waatu waati ale labɛnnen bɛ a bɛ t'u jaabi nin b'a jira a bɛ se ka taa pankuru ta sa kɛ a n'o tɛ min ye kunnafoni a kɛlen kɔ ka nin kuma fɔ o y'o de fɔ a k'a ka minɛnw ta ka taa pankuru ta a ka bɔ jamana kɔnɔ n'a fɔra ko fɔlɔ tɛ tiɲɛ ye o kuma a ka filanan bolo a ko lajɛ Dalilu awɔ a tɛna Côte taga dɔ programme hali ni ci taabolo ye an k'a dɔn n'a sɔrɔ a ko ye tiɲɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alpha So ale ka sɛbɛnni don Jabate n tɛgɛ bila n k'i sɔn o tɛ maɲumanya ye ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays jamana o don le pays maa min ka wuli ka jɔ ye nin ye o ye correspondance particulière dɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ e ko nafoloba bugu kule min n'o b'a la ka ŋanamu an ka poste de péage la ministre kura min n'o sugandila ka bila an ka taamakow kunna ani minɛnko n'o ye Dambele Madina Sisoko ye a n'a nɔfɛmaw u ko wariba kule dun poste de péage la k'o baara koyi n'i y'a ta k'a lajɛ min ye opération coup de poing ye o de ye sɛgɛsɛgɛli jɛkulu ka sigi sen kan waasa min y'an ka poste de péage ye nafolo minnu bɛ don a kɔnɔna na a nafolo a ka fara ɲɔgɔn kan a ka bila sira la sira minnu bɛ yen n'a bɛ se ka nɔbɔ waati ni don nataw kɔnɔna na bawo n'i y'a ta k'a lajɛ ko poste de péage a sigila sen kan waasa nafolo minnu n'olu bɛ sɔrɔ k'a bila autorité routière ka danganiya kɔnɔna na nafolo minnu bɛ sɔrɔ a kɛnɛ ninnu na a bɛ fara ɲɔgɔn kan de siraw bɛ se ka dilan fan dɔw fɛ sira minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ tiɲɛ bɛ k'olu dilan walima ka sira kuraw k'u boloda fan wɛrɛw fɛ minnu bɛ se ka taa ni ka segin nɔgɔya jamanadenw bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ ko min y'an ka poste de péage ye bi na e ko a kɛn tɛ dunkojugu o dogo yɔrɔ ye wa min ye poste de péage tige ninnu ye dɛ ko maa ninnu na minnu taa bɛ tige parallèle dilan o tɛ dɔwɛrɛ ye tige yɛrɛ k'o sina dilan k'o tɛna dilan wa ni mobili nana mobili misɛnya fara kumaba kan e tɛ tɛmɛ n'i ye tige kɔni nafolo sara tige min bɛ ta ka d'i ma o tɛ tige hakika ye nin bɛɛ bɛ ka kɛ Mali kura kɔnɔ hali bi ayi nin kun bɛ ka kɛ Mali kɔrɔ kɔnɔ a ko de mɔnɔ b'a la ka bɔ tugun Mali kura kɔnɔna na an kɛ Assimi tɛ nin kalama n'a t'a kalama ministre bɛ wuli wa Madame Dambele Madina Sisoko ministre de l'équipement des transports ale de wulilen filɛ ka tableau sanfɛla de gosi sa ko nin hakilina jugu nin taabolo jugu min filɛ nin ye ko a ka jɔ a ka fu sira la wa ko nin ko in n'i y'a lajɛ maaw bɛ nin poste de péage ninnu na n'i y'a dɔn poste de péage n'a sigira dugu min na o duguden maa dɔw bɛ taa waasa ka se ka denmisɛnw ka baarantanya kɛlɛ wa mɔgɔ dɔw bɛ yen dɔw ye contractuels ye wa dɔw fana bɛ yen olu bɛ sara tile de la tile ka bɔ ka taa bin u jigitɔ la u ka nafolo bɛ di u ma nka k'u yɛrɛ kun nana journalier ninnu u nana ka na yamaruya laɲini kɛ ka ɲɛsin autorité routière ɲɛmaya bulon ma k'a jira k'a fɔ olu yɛrɛ ka sara i b'a fɔ sarakɛlaw bɛ kɛ cogo min na min y'u ka tile o tile wari ye dɛ k'a fara ɲɔgɔn kan kalo mana sa bɛɛ a ka di u ma u ka se ka u mako ɲɛnabɔ ni a ye a bɛ se ka mako dilan u ye o la wa o min ye direction de l'autorité routière ye a sɔnn'o ma koyi ko nka min ye tige sina dilali ye n'o ye tige parallèle ye o ko kɔni kɛ bɛ sababu ye k'anw ka jamana nafoloko ni k'a don ngalama na min ye poste de péage ninnu kɔnɔna ye ko hakilinajigi min ye poste de péage ye jamana faso Maliba kɔnɔna na an bɛ don de ko bi min ye poste de péage ye o 24 de bɛ yen wa agent minnu t'an bɛ yen ka baara ninnu ni ka se ka a bolo ni ka a boloda o bɛ t'i jɔ maa 400 ani maa 50 la ko nka ko nin bɛɛ lajɛlen bi na tellement que u bɛ filan dunko juguya la ye u b'a la k'an ka foroba nafolo ni k'a buruja k'a dun cogo min ka di u ye min kɔni kɛ bɛ sababu ye château ni mobili dakamananw dɛ min ye poste de péage ninnu sigibaw ye dɛ olu t'an b'o mobiliw de san ka soba kulew jɔ ka munumunu salon kɛ fo b'an bara bɔ n'a ye kabako
o min no ministre bolo kalama ako ko min autorité aki jo a joro la wa ko min poste munun be ni olu ma informatiser ni nana ni nafulo sara lengo mate barrière wuli yetugo i dondola wali i bodola mi informatisation kelego i war sara la barrière yere be wuli ganabona awo effectif pléthorique e bo gorodo barakelo chala ko jugu bara yere ke yoro joka bola ni informatisation nana sisa ko be tabuye ga ma chama ngoni ko lu tega ko ka bo bara la dungo juga na lende ni abe makosa munun be no lu te yurugu ge nu ga dema daire med lo men inclé journée bara la e no lu gena ga bo bara la be ke tokodi nugo o sana bubu ko mi me soro péage la ke kono kuma a purgotora da wal matchen ko 2 milliards par jour ko kuma a purgotora di wa wal matchen dole ministre de l'économie des finances 2 milliards par jour aba kalama et péage malisra mai nango ministre koro sizogoge okuna na tabulo min do ala ko sayna itemo teme ibe do sara malisra mai ambe chunju ko di blana be to dibi ni kodimite mamina bi ekredi mimbo labi kambe ke ko balontana ibe to ka sera de dribbler wase ga bolwasa kana chu diga 2 milliards par jour oui kabako akoko na keme gele yayi mi ye madam damele madina insiso go ye ko mani vi jamana don kilin la bele jilen ba ko ni baraina wa mi autorité urutière mami ndume no fu nyama koro no ye abulaye e dawye o mi nani sigi e jabarani o yartame en ka kaloti ke maliyo ye ka fo ka nga sero kai ka sero mai na gala sabu ye makura su la kabla anona o makura ko ali ni ma fole nga tali ko na ke misali o ma autorité urutière nyama ya blo ko nala ba jamana de kilin la bele jilen hami sra mai wa sra ma kadla anga tani nga sike akonnana wa be ke sabu e fana mi accident no esraba ga sara ka tamam ba de bo ola ni operation coup de boy mi ndam na leflani madame damele madina esti go be ko ni hagil nay ko jongala ko maldo bele jilebe ako ni wetbe sabi na ya sama ga bo le pays konnana correspondance particulière o ka wuli ga jot votre le pays ambufo ka fasiri seben ke ba bele jilen fo votre seben mu sugondira ka di amma bori ni yo minen shani ne dumuni bana ibe barkada votre ni ga bele jilen fo ka kambeda bori nga yana mbe wuli ne kuna foni dama do yambolo jona bori minyi on kroke minyi radio bamaka radio privé folo bamako ya votre bori ale sigira senga ni ya sambisaba soroye o kuma ka sambisaba anniversaire bori odi bolo dalembe bi ay demi zoro lo kono korola sawu ko ka furuge dem sentema be sambisaba muso bubolo do bubolo koma votre bori aywa radio bamaka bori o kuma an kroke korobado o kuma ale sambisaba soro nyine malila kuna foni nyuman dile bara nyuman keli jamana konna la ambe a barakelo bela jilen fo ku wali nyuman don gafo bi tarata kalo kile mugani kile bori minyi hippodrome tere municipali min de kono nege kayantan woro watiu ko weli blalembe jamana din bela jilen ma angata minyi dunso nyana je bilibili obina blasi nka sarande u ko mako saran yoro sidibe ale ni ekoni bajara ulu binu blow flani debela kekena done karamogoni ko ya ma muzo de be ke labda yo ndem na gafe de chekene nga nyefiye ne be do njo ne bi do chekene tawro ti chekene yo ayi sabali ni am cheuka kenadi chekene ni ma do iba fa mo go hey ni am cheuka kenadi ni tarabi même blanc flani de bela chekene bi ayre ngo bugari bitay kadi ega zoro blengle ki jamba mi bi bule ay to bo kechu kono bi sawage ka wurundo karga blanda chekene ka alas malaga bula dana yirana amina ya rabbi do mamtu kamara ka foka wala ni mandon ambole mu fula kuna foni na sababu minye mamtu ye ale de kumbe kan nagajiru ka saman kosobe mamunu be kana mem mali kono mali ko kan ya sa fiye kana do machine kuma che eni ne bogari trawe bi antu ye bi kuma tigi shini ni alan kira sona ma kuna foni balante shini malika yira ma horoya ye shini shomelendo abe sara jamana do ye shini kene no ye alamsa do ye nege kan tan kele sanga bisaba ame gira kuna foni bala ale kene kan ama fo ko bele ni chaka tuluma jola akambe jen wati were wa salam